Falai, CPI ko wuli ka jɔ bɛ CPI kɔnɔna na dɛ. CPI ko a bɛ ɲini ka na kɛ ko ɲuguna ko Falai. U ka ɲɔgɔn lajɛ tako 24 na n'a bɛ fɔ o ma ko Assemblée Générale jamana minnu bɛ CPI kɔnɔna na Falai. Olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Hollande-kaw fɛ yen. Min ye nin waati na sa a yera k'a fɔ ko CPI yɛrɛ jalaki ni tentaman cilonna a ten ka nin waati na. Diɲɛ seleke naani josariya jɛkulu min bɛ yen n'o ye FDH ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko CPI kɔni politikimaaw kɛlen don k'a dɛndɛrɛ a kun min ye jamana mafalenbaw ye olu kɛlen don ka ngɔni a ta ngɔnɔ ma Falai. CPI yɛrɛ laban ye e ko a ma bin hakɛw kɔnɔna na wa sabula ko caman bɛ yen CPI a ma se k'i kantigɛ da fɔ i n'a fɔ mɔgɔw sigilen don k'a kɔnɔ cogo min fɛɛrɛ ni dabali ni se mun b'a bolo a n'a yɛrɛ ka baarakɛlen siraw fɛ sa a yira k'a fɔ ko majɛ caman yera a la kiiri ni wɔyɔ tara ka ɲɛsin a ma Itali fɛ Hongrie Moldavie olu y'a yira sa k'a fɔ ko a ka baarakɛcogo kɔni ma olu ja hali dɔɔni wa min ye maaw minɛli ni maaw bilaliw ye fana o bɛ kɛ cogoya minnu na sigana donnenba don CPI ka ko la ko ye Falai o la sa min ye Hongrie ye cɛncɛnfuga jamana 3 Mali Burkina Niger Falai olu ko k'olu tɛ ɔrɔmukaw ka bɛnkan in kɔnɔna na tugun n'o ye CPI ye u ye daluyaw bɔ k'u bin k'a yira k'a fɔ min ye CPI baarakɛcogo a ko kɛcogo a bɛ n'a fɔ ko diɲɛ magobatigiw olu de sago bɛ a la dɔw bɛ yen a bɛ fɔ k'a bɛ olu minɛ Falai mandat dalen don ka u bɛ munumunu diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maa tɛ se ka fosi fɔ kɔsɛbɛ na République centrafricaine kaw fɛ yen Falai maaw yera min ye jɛkulu ye n'u de bamaca wale kɛ olu fɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko u ye bingali kɛ ka namara kɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ka ɲɛsin République centrafrique jamana ma u minɛna san 10 kaso k'u ka o kɛ sefa wari miliyɔn 50 k'u ka o sara n'o bɛ bɛn euro wari ba 70,000 ani kɔ ma Falai ko o bɛɛ n'a ta ko min ye nin ko in ye CPI yɛrɛ kɔnɔmaa dɔ bɛ o jalakilen don a ko la kosɛbɛ n'o ye Nicolas Herrera ye ko sabula ale yɛrɛ ye CPI baarakɛla ye nka a yera k'a fɔ ko jɛkulu min filɛ nin n'o ye marifatalaw ye Falai ko a n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama siganamaw caman y'o fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen tun kan ka kɛ sababu ye CPI bolo a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko nka bi min ye RCA ye n'o ye République centrafricaine ye ko sigi kɛlen don k'ale fana kɔnɔ dɛ jamana tɔw y'u fosi ka bɔ cogo min ko yalama ko a yɛrɛ fana bɛna n'i fosi ka bɔ ten wa ko don nataw dɔrɔn de bɛ se ka o yira an na kuma tɛ nin waati in na tarikuw la bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ CPI kɔni Falai wolomali bɛ a la fusamanciya bɛ a la diɲɛ maa dɔw bɛ yen bi olu ye kajibina suguya bɛɛ lajɛlen na maanifinw kan k'u bɔnɛ u ni na ka dɔgɔtɔrɔsow ci ka min ye journaliste k'olu fa olu bɛ yaala la diɲɛ fɛ diɲɛ magobatigiw n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ se tɛ kɛ olu ma nka min mana kɛ farafinna kɔnɔna kaba bolo minɛ walima jamana minnu bɛ ni seba tɛ olu ye u bɛ wuli olu tigiw nɔfɛ k'a yɛrɛ kɔnɔna bi kiiritigɛla ninnu yɛrɛ ɲugun donnen don maa caman na sabula u baarakɛcogo a ma diya maa caman ye nka min ye u ka jɛrɛ mugani na in ye ko na kɛ sababu ɲuman ye CPI a bɛna na taabolo min ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taa min ye ci fɔ min ye CPI ale ka lajɛ kɛnɛ kan